Juma me kalo kile kono to samba fla ani muwa anduru DMS-TV channel so oni che oni nyantuma ayo bismillah DMS-TV sanfɛ foli antano bankan bagana lame bago bela jili mali kono ani mali koka abaro kibaru ni o wakati sele sana ada se an bi kuna fon bo mani ka ulu da okloka abe wakilna ji ka be se ande meni kuna flan kanina challe ani ka wakilna odi akilna jorola wale ko fe bi kuna fon bo mun mamlo ne ka ulu da okloka do bitalike Araba tɛmɛnen mɛ kalo tile 7 sanba fila ani muwa anduru o kuye conseil des ministres an ka jamana kɔnɔna o conseil des ministres de senfɛ an ka Mali ministre de l'environnement ale be an ka ministre yɛrɛ kɔni la kunnafoniya ko min yɛrɛ kɔni wuluwulu dingɛw pɔndigaw olu yɛrɛ kɔni nɔgɔw bɔli daminɛna an ka Mali jamana kɔnɔna walasa samiya nata in yɛrɛ kɔnɔna ni ye ji walankata ka cɛni don maaw yɛrɛ kɔni kun dɔ ka bɔ o la a kana na kɛ salo ta ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni Tarata tɛmɛnen mɛ kalo tile 6 sanba fila ani muwa anduru ka force vive maaw yɛrɛ kɔni bɔra ni ka manifestation kɛ u ka yɔrɔ yɛrɛ kɔni na u y'a laɲini ka gouverneur yɛrɛ kɔni fɛ k'a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa parti politique maaw ka charte yɛrɛ lecture ko min kun bɛ sen na ko concertation na jaabi minnu yɛrɛ kɔni bɔra o la ko ka gouverneur ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ a ka lase an ka Mali autoritéw ma ko jaabi minnu yɛrɛ kɔni bɔra ɲɔgɔnya in kɔnɔna na ko o jaabi nin yɛrɛ de kɔni labaara Kar tɛmɛnen mɛ kalo tile 4 sanba fila ani muwa anduru Niger jamana kɔnɔna yɔrɔ bɛ ni o bɛ tali kɛ dogon kiriya la ko ni yɔrɔ kofɔlen na bamaciwale ma olu taara ataki kɛ ne ka ɲɛsin Niger ka finitigiw ma o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni Niger ale ka finitigi maa 10 bɔyan kɔ olu yɛrɛ de kɔni fatura ale Niger ka finitigi 7 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ jugunna ko nka min ye bamaciwale ma ka fanfɛla ko maa caman fɛnɛ bɔnnen na o na yɔrɔ in na Rwanda ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni bɛ laseli kɛ ko ni ko yɛrɛ kɔni taara u tacogo la République démocratique du Congo ale ni Rwanda ko bɛna bɛnkan sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔni b'u balonɔ bila o sɛbɛn na juin kalo kilancɛ wagati États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ne ka Dakari jamana fila ninnu ka kɛlɛw la Ghana jamana ɲɛmaa n'o ye John Dramani Mahama ale yɛrɛ kɔni bɛ laseli kɛ ko a ka jamana ministre minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen minnu ma taa u ka biɲɛw yɛrɛ kɔni déclarer ko wajibiyalen don ka amande yɛrɛ kɔni dɔ sara jamana yɛrɛ kɔni ko wa fɛnɛ ni araba tɛmɛnen mɛ kalo tile 7 sanba fila ani muwa anduru ni o banna ka sɔrɔ ale ka ministre min yɛrɛ kɔni ma taa a ka biɲɛw déclarer ko ministre k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ a wuli ka bɔ a ka ministeriya jɔyɔrɔ la ni kunnafoni ba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na an ka Mali ministre de l'environnement ale bɛ an ka conseil des ministres mɛ o yɛrɛ kɔni la kunnafoniya ko an bɛ wagati min na fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni wuluwulu dingɛw ale ni pɔndigaw ye ko o nɔgɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka labɔ sanba fila ani muwa anduru ta kuntagala kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko pɔndingɛ ale ni wuluwulu dingɛ yɛrɛ kɔni bɔlen o bɛ tali kɛ an ka Mali gouvernement maaw ka plan dɔ yɛrɛ de kɔnɔna min kɛ kun ye walasa ka ji walankata carili ka o bali ale ni ji walankata yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ tiɲɛni min don population ale ni an ka infrastructure yɛrɛ kɔni kunna ka se ka dɔ bɔ o kasaraw yɛrɛ kɔnɔna sanba fila ani muwa ani samiya yɛrɛ kɔni o kɛra samiyaba ye an ka Mali jamana kɔnɔna na wa sanba in kɛra sababu ye ni ka na ji walankata ba ye o ji walankata in fɛnɛ kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ kɔni don an ka jamana kunna a yirala k'a fɔ ko ji walankata in ye tiɲɛni don du hakɛya min yɛrɛ kɔni kun o ka ca ni du 88,000 ye wa kɛra sababu fɛnɛ ni ka tiɲɛniba yɛrɛ kɔni don an ka sɛnɛkɛfɛnw na ka da ka ji nin yɛrɛ kɔni cɛyara kosɛbɛ o situation yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni an ka Mali gouvernement ma olu ye plan kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɔ o plan kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni bilali sen kan an ka autorité olu kɔni y'a lajɛ ni ka sefa wari miliyari 43 ka fɛɛrɛ latigɛ ka o yɛrɛ de kɔni sɔrɔ walasa infrastructure minnu bɛ yen ni tiɲɛni donna olu la ko sababu kɛ ji walankata in ka o infrastructure ninnu bɛɛ lajɛlen dilan yanni samiya nata in cɛ ko wala an ka autorité maaw kelen ni ka nin jaabi teliman yɛrɛ kɔni di u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna to ka kɛ sanga ani wagati u bɛ se ka pɔndingɛ ale ni wuluwulu dingɛ nin yɛrɛ kɔni ɲamanw bɔ walasa ji ka se ka boli a fɛrɛ ma ji tɛmɛ siraw yɛrɛ kɔni na min ye ji walankata ye o ka se ka bali an ka autorité maaw filɛ ka o programme min yɛrɛ kɔni bila sen na min kɛ kun de walasa ka ji walankata bali samiya nata in yɛrɛ kɔni na o programme yɛrɛ kɔni bolo fara dɔ de ye wuluwulu dingɛ ale ni caniveau ninnu nɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɔli ye autorité mɔgɔw ka kɔrɔfɔ la ko ni programme min yɛrɛ kɔni na labila sen kan a kɛ kun fanba yɛrɛ de kɔni ye walasa ni san yɛrɛ kɔnɔna na ji ka boli a fɛrɛ ma ji boli sira o kana na girin k'o sababu kɛ nɔgɔw ye ka da kan ko ni ji bolila a fɛrɛ ma o yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka dɔ bɔ ji walankata carili la jamana kɔnɔna na f'a bɛ taa se mɔgɔw ka du kɔnɔna na sabula ni o fɛnɛ wale yɛrɛ kɔni kɛra a bɛ don mɔgɔw ka so kɔnɔ a bɛ se ka na ni kasara caman ye jamana kɔnɔdenw ma wa a yirala k'a fɔ ko ni wuluwulu dingɛ ale ni
fonse dinge mun yɛrɛ kɔni labɔli mina kɛ ko mɛtiri caman yɛrɛ de kɔni don o ko yɛrɛ la musaka min yɛrɛ kɔni bɛ ka don ni baara in lawaleya la o de ye sefa wari miliyari 2 ani dɔɔni bɔyanko de fonse dinge ale ni wululu dingew yɛrɛ kɔni nɔgɔ labɔli o lancement officiel bɛ daminɛ mɛ kalo tile 15 nata in de la Bamakɔ fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na dɔw ka kɔrɔfɔ la ko Mali autoritew ka nin baara min yɛrɛ kɔni bɛ ka bila sen kan o b'a yira k'a fɔ ko salo samiya ta yɛrɛ kɔni o y'u lasɔmi wa ɲinanta jɔrɔ bɛ u la ko yɛrɛ de kɔnɔ u tɛ fɛ kasaraba ka se jamana kɔnɔdenw ma o ko hukumu de kɔnɔna na u bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ale ni wulu dingɛ minnu bɛ yen ni nɔgɔw kɛn bɛ ka ninnu giri ka fɛɛrɛ latigɛ k'o nɔgɔw labɔ walasa ni san nana samiya nata in na ji ale ka boli a fɛrɛ ma min ye k'a fɔ ko nɔgɔw yɛrɛ kɔni kɛn bɛ ni ka ji yɛrɛ kɔni bloqué o wale in ka dabila tarata tɛmɛnen mɛ kalo tile 6 san 2025 Kayi région kɔnɔna na Kayi Force Vive Mɔgɔ olu bɔra ne ka manifestation ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ manifestation min sen fɛ Kayi Force Vive Mɔgɔ b'a ye wajibiya yɛrɛ kɔni ko parti politique mɔgɔw ka charte yɛrɛ kɔni concertation baaraw la ko recommandation minnu yɛrɛ kɔni bɔra o la u b'a wajibiya ko ka o recommandation ninnu yɛrɛ kɔni labaara manifestant ninnu y'u ka manifestation daminɛ tribune na u y'u sɛnsɛn ni ka taa se fo Kayi gouverneur la u selen Kayi gouverneur yɛrɛ de kɔni na u sɔrɔla ka u ka ci yɛrɛ kɔni da Kayi gouverneur kulu kan o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ Kayi gouverneur hali bɛ manifestant minnu yɛrɛ kɔni fɔ kosɛbɛ u ka nin laɲini yɛrɛ kɔni na wa a bɛ dayidu yɛrɛ kɔni ta u ye ko u filɛ ka laɲini min yɛrɛ kɔni kɛ ale fɛ k'ale bɛ u ka ciw yɛrɛ kɔni lase an ka autorité maaw ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye parti politique mɔgɔw ka charte électorale baara yɛrɛ kɔni o kɛn bɛ ne ka na ni fɔɲɔgɔnkɔba ye an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wali de kɔni sababuya la an ka Mali autorité olu ye décision ta ko ka parti politique mɔgɔw olu ka activité o bɛɛ lajɛlen don jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na min ye Kayi Force Vive mɔgɔw ye olu kɔni bɔra ne k'u ka manifestation kɛ ka wajibiya yɛrɛ kɔni ko jaabi minnu bɔra parti politique mɔgɔw ka charte électorale baara la ko fɔ k'o jaabi nin yɛrɛ de kɔni bila sen kan sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na kari tɛmɛnen mɛ kalo tile 4 san 2025 Bamaci walemaw olu ye binkali wale kɛ ni ka ɲɛsin Niger ale ka finitigiw ma dogon kiriya mara kɔnɔna na wale min kɛra sababu ye ni ka Niger ale ka finitigi ma 10 bɔɲako ka olu bɔnɛ u ni na maa 7 olu fana jugina ko sababu kɛ ni atakin ye Niger ka finitigiw ka kɔrɔfɔ la ko ni atakin yɛrɛ kɔni senfɛ Niger ale ka finitigiw fana Bamaci wale maa caman bɔnɛ u ni na ni u ka farakuw ye ko Bamaci wale maa ninnu ka complice caman Niger ka finitigiw u sera ka u bolo da o maa bɛɛ lajɛlen kan ko an bɛ wagati min na fɔ ko bi o maa yɛrɛ kɔni datugulen don Niger ale ka finitigiw fɛ fɔlɔ Niger ka autorité militaire olu yɛrɛ kɔni bɛ u ka condoléance da kɛ ni ka ɲɛsin u ka finitigi minnu yɛrɛ kɔni tora ni kelen na u bɛ nɔgɔya da yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin finitigiw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni jogina ko sababu kɛ ni atakin ye wa b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi halisa Niger finitigiw olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen don ka Bamaci wale maa tɔ min yɛrɛ kɔni minɛ o ko hukumu de kɔnɔna na k'u yɛrɛ tissage dɔ yɛrɛ kɔni daminɛ wa jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na u bɛ k'a laɲini ni ka Bamaci wale maa minnu bolila ni kɛlɛ kɔnɔna na ale n'u ka complice ka se ka u bolo da o maa ninnu kan Rwanda ka autorité maaw bɛ laseli kɛ ko ni k'u yɛrɛ kɔni tagara u tagacogo la Rwanda ale ni République démocratique du Congo olu kan ka u bolo labila bɛnkan sɛbɛn dɔ la juin kalo tilancɛ wagati la États-Unis jamana kɔnɔna na ko nka ni bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna fɛn olu tɛ a ko yɛrɛ kɔni ɲɛdɔn kosɛbɛ an bɛ wagati min n'a fɔ ko bi ka da kan min ye bɛnkan sɛbɛn ye halisa ale bɛ dilanni baaraw la Rwanda ka ministre des affaires étrangères ale kɔni bɛ laseli kɛ tarata tɛmɛnen mɛ kalo tile 6 san 2025 laseli min kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Rwanda ale ni RDC yɛrɛ kɔni bɛ ka bɛnkan ko min yɛrɛ kɔni ɲɛɲini o ɲɔgɔn cɛ la an bɛ wagati min n'a fɔ ko bi ko processus calendrier a bɛ ɲɛfɔli kɛ o ko yɛrɛ kɔnɔna ko in yɛrɛ kɔnɔna na kɛ étape mun na Rwanda ale ka ministre des affaires étrangères a b'i da se o étape ninnu bɛɛ lajɛlen ma wa a ka kuma kɔnɔna na a bɛ perepere latigɛ k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn in kuncɛli signeli yɛrɛ kɔni bɛ kɛ États-Unis jamana kɔnɔna na juin kalo camancɛ la hakilila jiginna M23 rebelle ni ninnu ye maa ye minnu yɛrɛ kɔni bɛ u ka walejuguw kɛ RDC jamana de kɔnɔna na wagati laban na olu yɛrɛ kɔni ye fangaba sɔrɔ République démocratique du Congo jamana kɔnɔna na ka da kan u sera ka yɔrɔ caman yɛrɛ kɔni minɛ RDC finitigiw la u sera ka territoire caman yɛrɛ kɔni minɛ hali n'a sɔrɔ o ye territoire nin minɛli yɛrɛ kɔni ko hukumu kɔnɔna na o ni RDC ka finitigiw ye kɛlɛ caman kɛ fo kɛra sababu ye ni maa caman bɔnɛna ani na RDC jamana kɔnɔna na kalo tɛmɛnen RDC ale ni Rwanda maaw
olu yɛrɛ kɔni bɛnna kan k'u bɛna na négociation yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la ko u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa mɛ kalo tile 2 tɛmɛnen o k'a sɔrɔ u ye bɛnkan sɔrɔ u ɲɔgɔn cɛ la jamana fila ninnu ka o laseli yɛrɛ kɔni kɛlen o ye maaw yɛrɛ kɔni dusu suma kala ka bɛn jigi d'a kan k'a fɔ ko kɔni nana kɛ sababu ye ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni nana ban walasa walejugu minnu bɛ ka kɛ RDC jamana kɔnɔna na ka kari o walejugu ninnu na ni o walejugu kɛba ye M23 rebelle maaw ye Rwanda ka ministre des affaires étrangères a b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔna fɛ olu yɛrɛ kɔni tɛ u dɔn an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko nka ko étape min yɛrɛ kɔni bɛna na don n'a nata in yɛrɛ kɔnɔna o de ye RDC ale bɛ a ka proposition di Rwanda ale fana bɛ a ka proposition di walasa u ka o fila fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ texte ba kelen de ko n'o étape yɛrɛ kɔni tɛmɛna étape laban yɛrɛ de kɔni bɛna na min kɔnɔna na jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna na u bolonɔ bila sɛbɛn in na wa u bolonɔ bilali o sɛbɛn na o baara yɛrɛ kɔnɔna na kɛ jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen ka ministre des affaires étrangères de fɛ États-Unis jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Washington wa a b'a yira k'a fɔ ko jamana fila ninnu ka ministre des affaires étrangères bɛna taa u bolonɔ bila nin sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna na mais kalo dɔgɔkun sabanan yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko ni o processus ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen banna juin kalo camancɛ yɛrɛ kɔnɔna na jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka u bolonɔ bila sɛbɛn laban yɛrɛ kɔnɔna na ni o bɛna na kɛ Maison Blanche la ni o bɛ États-Unis jamana de kɔnɔna na Rwanda ka ministre des affaires étrangères bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ a sɔrɔ ka kɔ u ɲɛ tile kelen États-Unis ale ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsinnen don farafinna yɛrɛ kɔni ma o kun ye laseli kɛ a ka bɔlɔlɔsiraw kan ko Rwanda ale ni RDC ma ko jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen u ka proposition yɛrɛ kɔni ci ale ma o ma ko fɛlɛ yɛrɛ kɔni kun y'a yira k'a fɔ ko kɔni ye étape ba yɛrɛ kɔni jamana fila ninnu ka bɛnkan ko baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na experts yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni jigidalenba yɛrɛ kɔni don ni bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔni kan ka da kan k'a bɛna kɛ sababu ye ni ka dankari RDC maaw yɛrɛ kɔni ka tɔɔrɔ la min yɛrɛ kɔni kun b'u kan a bɛ san caman yɛrɛ kɔni bɔ ka da kan min ye M23 rebelle yɛrɛ kɔni bɛnbɛ to olu b'u ka wale ni yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin RDC jamana kɔnɔdenw ma nka k'a bɛ i n'a fɔ dan yɛrɛ kɔnɔna na kari kɛrɛ yɛrɛ kɔnɔna bɛɛ lajɛlen y'a fɔ k'u jigidalen don nin ko yɛrɛ kɔni kan nka k'an k'an sigi an ka juin kalo camancɛ yɛrɛ kɔni la k'a lajɛ n'a sɔrɔ jamana fila ninnu u bɛna na u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔna na Steve Harvey ne ni ma kofɔle ale ye Américain jamana ye wa yɛlɛkolimɔgɔ don animateur fɛnɛ yɛrɛ kɔni don ale farafinna n'a ka dugu jukɔrɔ nafolo yɛrɛ kɔni diɲɛ baaraw yɛrɛ kɔni yira don tɛmɛnenw na interview dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Amerika ni yɛlɛkonima ye ale y'i da se kuma dɔ yɛrɛ kɔni ma ni o de ye ko farafinna yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko dugu jukɔrɔ nafolo baden de bɛ an bolo ko nka k'an ka jamana ninnu ye jamana sous-développelenw ye Steve Harvey ka kɔrɔfɔ la ko diɲɛ kɔnɔ ko farafinna kelen de ye continent ye min yɛrɛ kɔni ye continent ye ni ale yɛrɛ kɔni mago tɛ ka foyi bɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen ni ka nana ye a ka jamana kɔnɔna na ka da kan ni ma kofɔlen yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la ko farafinna yɛrɛ kɔni ye continent ye ni fɛn bɛɛ bɛ a bolo o dɔw ye sanu diamant lɔgɔ uranium pétrole gaziw ale ni ressources agricoles ko ni continent yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko mɔgɔ mago bɛ se fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ma diɲɛ kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ u bolo ko yɛrɛ de kɔni na Afrique yɛrɛ kɔni kan ka kɛ continent ye min man kan tɛ ka foyi bɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen ni ka nana ye a yɛrɛ fɛ yen nɔ a ka kɔrɔfɔ la ko ni mɔgɔ wɛrɛw yɛrɛ kɔni tun tɛ ka farafinna continent maaw yɛrɛ kɔni exploiter ko farafinna mago bɛ se ka jɔ diɲɛ latigɛ fɛn fɛn la k'a bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen dilan a yɛrɛ wa a bɛ tila k'a yira k'a fɔ ko nazara jamanaw yɛrɛ kɔni bɛ u sen don farafinna maaw yɛrɛ kɔni ka dugu jukɔrɔ nafolo bɔli ko baaraw yɛrɛ kɔni na a y'a yira k'a fɔ ko in tɛ wale ɲuman ye ko farafinna kun kan ka kɛ continent belebeleba yɛrɛ de kɔni min yɛrɛ kɔni ye a yɛrɛ a mako tɛ mɔgɔ wɛrɛ la ko a kun kan ka kɛ jamana nafamaba yɛrɛ kɔni n'a sɔrɔ nazara jamana ninnu o bɛ ka farafinna yɛrɛ kɔni to yen a k'a ka kow kɛ a kɛcogo la Amerika ma yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko farafinna maaw yɛrɛ kɔni ka gɛlɛya ko tɛ ko dugu jukɔrɔ nafolo tɛ u bolo ye ko nka a gɛlɛya yɛrɛ kɔni ye min ye a ta tɛ a yɛrɛ wa a ka yɛlɛma hɔrɔnya yɛrɛ fɛnɛ tɛ a bolo ye ko yɛrɛ de kɔni na a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma u ka hakili yɛrɛ kɔni sɔrɔ a ka welemada kan yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲɛsin farafinna continent maaw ma wa k'a bɛ ka ɲɛsin farajɛla maaw fɛnɛ ma k'u ka hakili sɔrɔ ten u ka farafinna yɛrɛ kɔni to yen nɔ wa min fɛnɛ ye farafinna ye ale k'a dɔn k'a fɔ ko a y'a yɛrɛ ta ye a bɛ se k'a ka fɛnw bayɛlɛma cogo min a yɛrɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a ka dugu jukɔrɔ nafolow la ko ale de kɔni na farajɛla jamana maaw k'a dɔn k'a fɔ ko farafinna mago tɛ u ka pétrole la a mago tɛ u ka gaziw la a mago tɛ u ka dumuniw la a mago tɛ u ka malow la a mago tɛ u ka baganw na k'u k'a dɔn k'a fɔ ko Afrique mago tɛ farajɛla jamana maaw ka fɛn foyi de la ka d'a kan diɲɛ latigɛ fɛn bɛɛ bɛ farafinna jamana maaw yɛrɛ kɔni bolo ko yɛrɛ de kɔni na fo farafinna jamana maaw fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ k'u kelen de ye continent ye diɲɛ kɔnɔna na minnu yɛrɛ kɔni mago tɛ ka foyi bɔ jamana wɛrɛw kɔ ka ne ka na n'a ye u ka continent kɔnɔna na ka d'a kan a mago bɛ se diɲɛ latigɛ fɛn fɛn ma diɲɛ kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen bɛ a bolo a yɛrɛ ka yɔrɔ la ko nka ko in yɛrɛ kɔni jugumanma yɔrɔ de ye o de ye ko nazara jamana maa ninnu u bɛ ka farafin jamanaw yɛrɛ kɔni exploiter de ko ɲɔ tɛ ninnu mago tɛ foyi yɛrɛ kɔni na o yɛrɛ de kɔni na Steve Harvey ale kɔni bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin farajɛ jamanaw yɛrɛ kɔni ma
k'u ka fara farafin jamanaw yɛrɛ kɔnɔna u ka kɛ u yɛrɛ ta ye de. Tɛnɛn tɛmɛnen mɛ kalo tile 5 san 2025 Ghana jamana ɲɛmaa ni o ye John Dramani Mahama ye ale kɔni ye laseli kɛ ko a ka jamana minisiri 40 k'ale ninnu bɛɛ lajɛlen sanctionné ka d'a kan ni minisiri yɛrɛ kɔni ma sɔn ka taa u ka biens déclaré de. Kabini John Dramani Mahama ale yɛrɛ kɔni sigira Ghana jamana ɲɛmaaya la janvier kalo wagati a ye layidu ta yɛrɛ kɔni kɛ jamana kɔnɔdenw ye ko min ye yurugu ye k'a ka mandat yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛna o fɛn in kɛlɛ kosɛbɛ ko wa crise économique min bɛ Ghana jamana kɔnɔna na a ye layidu ta k'a bɛ Ghana bɔ o crise économique in fɛnɛ kɔnɔna na ni yurugu kɛlɛli ye tuguni. O de la Ghana jamana ɲɛmaa ale ye nin mesure min yɛrɛ kɔni ta a ka minisiri 40 yɛrɛ kɔni kama o mesure yɛrɛ kɔni u ka jamana minisiriw yɛrɛ kɔni ka code de conduite o de ye k'u to minisiriya yɛrɛ kɔni na u kan ka jogo minnu yɛrɛ kɔni kɛ ko o ye o kɔdi kɔnɔfɛnw de ye ka d'a kan John Dramani Mahama yɛrɛ kɔni sigilen fanga la a y'a yira k'a fɔ ko minisiriw ale ni jamana fonctionnaires u ka jogo suguya wɛrɛw yɛrɛ kɔni ta o dɔw yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ ni u ka biens yɛrɛ kɔni déclareli ye wa a y'a yira k'a fɔ k'ale kun ye laseli kɛ ko mars kalo tile 31 yɛrɛ kɔni o k'a sɔrɔ jamana minisiri ni fonctionnaires bɛɛ lajɛlen taara u ka biens yɛrɛ kɔni déclaré ko nka minisiri ale ni fonctionnaires minnu yɛrɛ kɔni ma nin date kofɔlen yɛrɛ kɔni bato olu k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛna na caution dɔ yɛrɛ de kɔni sara jamana ye o caution yɛrɛ kɔni jamana fonctionnaires ni minisiri yɛrɛ kɔni u b'u ka kalo 4 sara yɛrɛ de kɔni di jamana ma ko kalo 4 sara yɛrɛ kɔni na 3 o yɛrɛ kɔni ye sanction ye ni ka ta minisiri ninnu ma ko sara tɔ kelen o yɛrɛ kɔni ye dɔ ye min wajibiyalen yɛrɛ kɔni don ka o di Ghana jamana yɛrɛ kɔni ma. John Dramani Mahama ale ye discours dɔ kɛ k'a to a ka palais yɛrɛ kɔni na tɛnɛn tɛmɛnen mɛ kalo tile 5 san 2025 discours min kɔnɔna na a bɛ a ka jamana minisiriw ni fonctionnaires yɛrɛ kɔni menacé ko araba tɛmɛnen mɛ kalo tile 7 san 2025 ko ni o tile yɛrɛ kɔni banna ka sɔrɔ ale ka minisiri walima fonctionnaire minnu ma taa u ka biens déclaré ko minisiri ni o fonctionnaire ninnu k'a dɔn k'a fɔ k'a b'u bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ u ka minisiriya walima u ka fonctionnaire jɔyɔrɔ la ka bɔ a ka jamana kɔnɔna na ka John Dramani Mahama ale yɛrɛ kɔni kun bɛ ka nin kuma fɔ ni ka ɲɛsin a ka minisiri kɛrɛnkɛrɛnnen ale ni fonctionnaire kɛrɛnkɛrɛnnen minnu yɛrɛ kɔni ma a tɛ olu tɔgɔ yɛrɛ kɔni fɔ a ka discours kɔnɔna na wa John Dramani Mahama a y'a yira k'a fɔ k'u ka jamana code de conduite kura yɛrɛ kɔni a bɛ appliquer u ka jamana responsable politiques bɛɛ la ni o ye ministre ou député o président ka personnel o ale ni président yɛrɛ k'u bɛɛ lajɛlen de wajibiyalen don ka taa u ka biens déclarer an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi hakilila min ye John Dramani Mahama yɛrɛ kɔni ale sigilen fanga la ni ka dɔɔni yɛrɛ kɔni kɛ ale taara a ka biens yɛrɛ kɔni déclarer wa o wagati kɔfɛlen na a ye laseli kɛ k'a b'a laɲini a ka gouvernement maaw bɛɛ lajɛlen fɛ k'u sen da ale sennɔ la ni o yɛrɛ kɔni k'u fɛnɛ ka taa u ka biens déclarer de hakilila jiginna John Dramani Mahama ale ka mandat fɔlɔ yɛrɛ kɔni na Ghana jamana ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni na ni o kɛra san 2012 ale ni san 2017 ni ɲɔgɔn cɛ la a ka o mandat kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maaw ye a lanɔgɔ kosɛbɛ ka d'a kan u ka kɔrɔfɔ la ko yurugu caman yɛrɛ kɔni kɛra John Dramani Mahama ale ka gouvernement maaw yɛrɛ kɔni fɛ nka dalu kɛrɛnkɛrɛnnen foyi yɛrɛ kɔni tun tɛ min kun bɛ John Dramani Mahama yɛrɛ kɔni accusé o ko in na a wagati la o de kɔni na John Dramani Mahama depuis a ma sigi président yɛrɛ kɔni na a ye layidu ta ko n'a nana yɛrɛ kɔni min kɛra ale ka mandat fɔlɔ tɛmɛnen o yɛrɛ kɔni ti kɛ ka d'a kan a bɛna n'a ka baara fanba yɛrɛ kɔni boli yurugu kɛlɛli yɛrɛ de kɔni ma ka bɔ Ghana jamana kɔnɔna na Ghana jamana kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ kɔni ka baara bɛɛ k'u sigi k'a lajɛ n'a sɔrɔ gouvernement yɛrɛ kɔni bɛ ka gérer cogo ɲuman na olu ye John Dramani Mahama yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ a ka nin wale in na wa a y'a yira k'a fɔ ko nin ɲɛtagaba yɛrɛ de kɔni ye Ghana ka histoire yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa a y'a yira k'a fɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Ghana jamana kɔnɔna na président ka nin mesure sugu nin yɛrɛ kɔni ta o de ye k'a wajibiya a ka ministiriw yɛrɛ kɔni kan u ka t'u ka biens déclarer ale ni fonctionnaires fɛnɛ kan wa John Dramani Mahama ka discours yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ye layidu ta k'a kana kɛ maaw ɲɛna ko a ye sanction minnu fɔ ko sanction nin yɛrɛ kɔni bɛna fɔ dɔrɔn ko wa sanction ninnu bɛ labaara fɛnɛ wajibiya yɛrɛ la ko wa a mana kɛ maa sugu o sugu ye k'e de impliqué len don nin ko sugu yɛrɛ kɔnɔna i k'a dɔn k'a fɔ ko sanction yɛrɛ kɔni bɛ boli ka boli cogo ɲuman yɛrɛ kɔnɔna danfara tɛ don maa si ni ɲɔgɔn cɛla la wa John Dramani Mahama a yirala k'a fɔ k'a cɛsirilen don kosɛbɛ yurugu yɛrɛ kɔni kɛlɛli la ne ka bɔ Ghana jamana kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni sababuya la u bɛ ka portail dɔ yɛrɛ kɔni bila sen kan min kɔnɔna na ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɔra a kalama k'a fɔ k'u ka minisiri dɔ walima fonctionnaire dɔ yɛrɛ kɔni bɛ ka u ka code kura yɛrɛ kɔni violer o jamana kɔnɔden ale kɔni bɛ se ka y'i dogo ka t'o sɛbɛn portail in kɔnɔna na wa maa si tɛ bɔ a tigi tɔgɔ n'a jamu kalama Ghana jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na expert caman yɛrɛ kɔni bɛ ka John Dramani Mahama yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ a ka nin initiative ninnu na Ghana jamana kɔnɔna na o man y'a yira k'a fɔ ko ni wale sugu nin yɛrɛ kɔni caman bɛ se ka kɛ sababu ye ne ka yurugu kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔna na wa John Dramani Mahama ale kɔni ye kale ko min ye yurugu ye ale ka fanga yɛrɛ kɔni wagati a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka o kɛlɛ ka bɔ yen nɔ
Nene be dansi anga bidon kibarula ama kan wagana la meba ko bela jele fo mali kono ani mali ko kan ambe wakila jigi ko be senga de mini kono fana kanina charle ani ka wakila odi akila jirola wala ko fe amba fo ko o kambe anyona wala ma